Sirantolanta ko kun kan ni saison kun cɛra sɛgɛnnafiɲɛbɔw de bɛ kɛ nka yan'o cɛ deuxième division club bɛ ɲɔgɔn dan o ɲɔgɔn dan tɔgɔ monte ka yɛlɛ première division na ka da kan première division club dɔw bɛ jigi ɲina san 2023 monte hukumu kɔnɔ poule 2 don dɔ bɛ ka tan Gao poule B poule A o bɛ ka tan Kayi a ɲɔgɔndanw daminɛna kunu araba juillet kalo tile 5 san 2023 Kayi poule kun kan nisɔndiyako don a ligue ɲɛma Dr Musa Soka fɔla a ye VOA lasigiden Isa Bacili ka ɲiningaliw jaabi. An ko an b'a ɲini ka monte dɔ kɛ Kayi yan an b'o kɛnɛ kan région de Kidal région de Segu Kulikoro Sikaso ka fara Kayi yɛrɛ kan gouverneur yɛrɛ kunna voix di nisɔndiya de don Kayi bɛɛ bolo ani ligue de Kayi alhamdulilayi Kayi bɛɛ de ka kunna wolo ni Kayi bɛɛ de tɔgɔ la ko ye ala k'a kɛ fair play kɔnɔ k'a kɛ bɛn ni kɛlɛya kɔnɔ a bɛ kuncɛ don min na k'a kuncɛ an ka nisɔndiya la n'o y'an ka équipe ye o k'a kɛ champion ye o ka yɛlɛ première division na ala ka équipe filanan nɔgɔya an ye n'an ka équipe ye Sinbo ye. Dr Musa So Kayi Sirantolanta ligue ɲɛma y'a yira ko Kayi ligue dɔrɔn tɛ Kayi bɛɛ de sen donnen don labɛnniw na k'a daminɛ Kayi marabolo ɲɛmaw la ka Kayikaw bɛɛ fo yɛrɛ ɲɛ bɛ gouverneur la ani préfet u bɛɛ sera kɛnɛ kan yan o b'a yira k'a fɔ autorité administrative u y'an dɛmɛ nin ko in na halisa u bɛ k'an dɛmɛ dugutigiw an ka maabaw o bɛɛ de y'an dɛmɛ an ye nin ko in f'u ye an yɛrɛ ye jatigiya de kɛ ɲɛ bɛ équipe ninnu fɛn fɛn la u kelen-kelenna confielen don quartier dɔw de la quartier dɔw de bɛ k'u supporter quartier dɔw de bɛ k'u accueillir o bɛɛ bɛ bɛn ni kɛlɛya de fɔ alhamdulilayi acteur de football de Kayi bɛɛ tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma. USA Kita club don min bɛ Kayi ligue fɛ a bɛ Mali Sirantolanta première division na VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don.